Ambalma bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ni waleɲumandɔn bɛ ka ɲɛsin aw ma. Nin waati in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen bɛ aw ka jabaraninw kɔrɔ yasa bɛ se ka faamuyaliba sɔrɔ TV Sherifila bamanankan kunnafoniw na. Minnu bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunnafoniw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la. An b'a fɔ nin y'a kuma selen. Bakuruba kunnafoniw na an don kan Jamiyatu Ansardine International lada do u bolo san o san ni Ashura n'a waatiw sera u bɛ fara Mali silamɛ tɔnbaw ɲɛma n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma. Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara u bɛ jɛ ka wajuli kɛnɛ belebele sigi. Alisilamɛw u bɛ bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na kɛ nin wajuli sariya ye. An b'a fɔ n k'aw bisimila bi bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Bakuruba kunnafoni na an y'a yira aw la k'a fɔ ko Ashura ale ye donba ye alisilamɛw bolo. O hukumu kɔnɔna na Mali silamɛ tɔnbaw ka ɲɛma n'o ye Haut Conseil Islamique Mali ma ɲɛma. Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ani Jamiyatu Ansardine International u b'i fara ɲɔgɔn kan ka wajulu kɛnɛ belebele sigi. Min kɛra tɛnɛndon septembre kalo tile 9 san 2019 a kɛra hippodrome dolanci kɛnɛba kan. Silamɛw bɔra Bamakɔ n'a dafɛ lamini bɛɛ lajɛlen na ka na a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ka na ka nin wajuluba in lamɛn. An ka ɲinikɛla Fatumata Yaya Kane a n'a ka jatala Ibrahima Kulibali u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. Nin kɛnɛ in tɛ kɛnɛ dunan ye Fédération Ansardine International bolo laadalako la u bɛ nin su in la ɲɛnamaya ni o bɛ bɛn Muharam kalo tile 10 su ma. Nin kɛnɛ in bɛ sigi u fɛ a man'u sɔrɔ diɲɛ fan o fan fɛ ni an fa n'an karamɔgɔ Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ka hakilina ye. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛw ka ɲɛmaya so ni o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye. O ɲɛma don ka fara Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kan ni o ye Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ye. Ashura yɛrɛ ye donba ye min ni a bɛ laɲɛnamaya alisilamɛw fɛ ka da a bonya yɛrɛ kan ani hɛrɛmakow caman minnu bi a kɔnɔ. Nka don in laɲɛnamayali fanba yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya na o de ye tasibila ye ka ɲɛsin Imam Useyini ma Ala ka jɛn bɛ a ma ni ale ye kira Muhamad kisi ani nɛɛma b'a ma. O mɔdenkɛ sanuma ye ale min ni dankarila a ka ɲɛnamaya yɛrɛ la ka bɛn Ashura don ma ni nin wajuli kɛnɛ in sigi kunba yɛrɛ de y'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na. Alhamdulillah an bɛ Ala de fo k'a barikada ale min ye bisu in yira an na ka tila ka segin k'a fo tuguni ale min sɔnna k'anw kɛ nin belebele jɛ ɲɔgɔn ye n'o ye Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ye k'anw k'a nɔfɛ tuguba ye an bɛ Ala fo k'a barikada. Ka sɔrɔ ka ale yɛrɛ Haidara fo danti foli mun na ale de ye nin su ninnu yira anw na waati mun na senw tun dara a kan ale de y'a bɔ ka na yira an na k'a yira an na k'a fɔ ko fɛn don mɔgɔ kan ka taama a nɔfɛ parce que su ninnu ye suba ye an karamɔgɔ y'a fɔ an ye cogo min na garijɛgɛw bɛ tila su in na de o tuma an b'a ɲini Ala fɛ a belebele Ala k'o di ne ni aw ma ani silamɛ bɛɛ lajɛlen a hɛrɛma Ala k'o di ne ni aw ma. A tɔɔrɔ ma Ala k'an kisi o ma. Su in bɛ wele ko Ashura don. Ashura kɛra don ye silamɛya bolo bonyew kɛra la kobaw kɛra la Ala bolo n'o ye nisɔndiyako ye wa tɔɔrɔkow fana yela kɔnɔ n'o ye kira mɔden ye n'o ye Useni ye o fana fatura juguw fɛ ka bɛn nin don de ma o la don in bonyew b'a kɔnɔ tɔɔrɔ fana yera kɔnɔ o la an bɛ se ka nisɔndiya min y'a la o de ye don in an karamɔgɔ n'a dencɛ olu ye nin don in ɲɛnamaya ni silamɛw ye ka fɛn fɔ silamɛw ye min ye o mɔcɛ sɔrɔ n'o ye Useni ye k'o ɲɛfɔ silamɛw ye o min sera ka kɛ o farifoni de bɛ an na. Donc an bɛ jama bɛɛ fo ka jama waleɲuman dɔn sabu n'i nana i nana hɛrɛ kɛnɛ kan sabu karamɔgɔ bɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan o ye hɛrɛ kɛnɛ i ye silamɛ i tɛ silamɛ n'i kɔni nana kan bani kɔni lamɛn i bɛ hɛrɛ kɛnɛ de kan o la an b'a jigin a bɛna ladili minnu kɛ nin jamana in jamakulu in ye ka ladilikan mun kɛ ka dugawu mun kɛ an ye o ye hɛrɛ de ye an b'a jigin n'o ye latigɛ su ye su in na ye an b'a ɲini Ala k'o latigɛ minɛ an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka naba bɛɛ ka laɲini ye. Nin su in min ni a taara Fédération Ansardine International fɛ ni k'a kɛ tasibilaw ye ka ɲɛsin Imam Useyini ma ani a ka denbayaw bɛɛ lajɛlen maaba caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ in kan
ka bɔ Mali jamana kɔnɔ i n'a fɔ Mali jamana kɔ kan. Wa a kɛra kɛnɛ fana min ni a maɲumako bonyana kosɛbɛ. Barisa ka d'a kan an fana karamɔgɔ Seydi Sherif Ousmane Madani Aidara ni a ka denbaya ka laseliw bolila kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na. Kira kisi ani nɛɛma bɛ a ma ani a bɔnaw ka gɛlɛyaw kan. O laseli minnu ni o kɛra sababu ye ka mɔgɔ miiri yɔrɔ janya. O kɛnɛ kelen kan Fédération Ansardine International ɲɛmayaso ye a ka bonyamasegin kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Seydi Sherif Ousmane Madani Aidara ma. Yafa ɲiniw ka se duwawu ɲiniw ma. Ɲɛmayaso labanna ni k'i jɔ Ala ɲɛkɔrɔ. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru bɛɛ kelen-kelenna tɔgɔ la. K'u ka kalinkanw bɛɛ kurakuraya Seydi Sherif Ousmane Madani Aidara ni a ka denbaya ɲɛkɔrɔ. O min ni o kɛra nimisiwasa ye Seydi Sherif Ousmane Madani Aidara yɛrɛ bolo. An bɛ duwawudon kɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen ka ɲini Ala fɛ Ala ka kisi ni nɛɛma caman kɛ Ala kira Muhamadu kan a n'a somɔgɔw ani a jɛɲɔgɔn ɲumanw. An karamɔgɔ n'o ye Seydi Sherif Ousmane Madani Aidara an b'a ɲini Ala fɛ bi donba in bonya kama Ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye a bɛ mun fɛ Ala k'o k'a ye. Vraiment an bɛ duwawu de kɛ san kura in na nin ye duwawu jaabi dɔ ye. An b'a ɲini Ala fɛ jamana in Ala k'a suma degun min bɛ jamana in kɔnɔ Ala k'a wuli ka bɔ yen. Bisu na an b'an ka foli segin an balimaw ma n'o ye Elhaji Sheikh Ahmad Tijani ye ale min bɔra tournée na sisan ka Europe fankelen bɛɛ k'a senɔ ye. An b'a ɲini Ala fɛ sijan ani kɛnɛ ani lafiya Ala k'o di a n'a dɔgɔninw ma. An karamɔgɔ Iba ani Harun olu bɛ Abidjan ni wagati in na ka asura ɲɛnamaya Abidjan dugu kɔnɔ Abugu. An b'u kalifa Ala ma Ala min tɛ kalifa tiɲɛ. Elhaji Badara Ali ale bɛ san mara la ni wagati in na ka asura ɲɛnamaya. An b'a ɲini Ala fɛ an karamɔgɔ sijan ani kɛnɛya Ala k'o d'a ma. Baara minnu bɛna kɛ bi yan Ala ka bɛɛ kɛ Ala sago ye. Karamɔgɔ bɛna min fɔ a faamuyaliko ɲuman Ala ka nɔgɔya ye ka baara nɔgɔya ye. A bɛna duwawu minnu k'an ye bi Ala ka bɛɛ minɛ. K'a fɔ an karamɔgɔ ye an balima ninnu Ansar bɛɛ k'u jigi fara bi n'an balima ninnu ye Sheikh Ahmad Tijani n'a dɔgɔninw ye. Karamɔgɔ k'a ɲini fɛ i ka duwawu kɛ an balima ninnu ye ka duwawu kɛ an ba ninnu ye sijan ani kɛnɛya Ala k'o di an ba ninnu n'an balimaw ma. An bɛ duwawu kɛ jamana bɛɛ lajɛlen degun bɛ Mali kɔnɔ degun bɛ Burkina an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka kɛ nin su ni bonya kama Ala ka degun bɛɛ wuli Ala ka kɛ karamɔgɔ n'a somɔgɔw kama Ala ka nin degun bɛɛ wuli. O la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini Ala fɛ sijan ani kɛnɛya Ala k'o d'an ma. San ɲɔgɔn caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira n'an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. An karamɔgɔ k'an ka layiru kurakuraya k'a fɔ jamana 37 la karamɔgɔ o ko n'an sera yan u ka foli d'i ma ka yafa ɲini fɛ Ala yɛrɛ jati kama ka layiru kurakuraya k'a fɔ ni Ala sɔnna karamɔgɔ an bɛ i ni bɔnnaw kɔ an ka Ala ka diinɛ sama ka taa fo ka se se yɔrɔ la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲina Ashura la Mali jamana kɔnɔ yan. Fédération Ansardine International jamana 4 o de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan. Espagne bɛ o la, Côte d'Ivoire, Congo Brazzaville ani Burkina Faso. Alisa an b'i to Ashura hukumu kɔnɔna na hippodrome dolanti kɛnɛba kan alisilamɛw bɔra jamana in fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na fara a Seydi Sherif Ousmane Madani Aidara ka na ka wajulu belebele k'a lamɛn Ashura hukumu kɔnɔna na. An ka ɲininikɛla Tata Ture ani Ibrahima Kulibali olu fana ye dɔ sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛma dɔ fɛ. San dɔ kun cɛra dɔwɛrɛ y'i kun bɔ. Silamɛw ye nin don kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛnamaya ka bɔ tɛnɛndon sufɛla la Septembre kalo tile 9 ka na bila tarata don Septembre kalo tile 10 san 2019 na. Ashura min bɛ yirali kɛ san kuncɛli la ani san kura daminɛ farafin kalo jate sira kan ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni jɔminɛ kalo ye bamanankan na. I n'a fɔ ladala ko silamɛw bɔra Bamako fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw nin su in ɲɛnamayali sira kan ka Ala welew ka fara Ala ko sumaw caman kan ani dugawudo ka ɲɛsi u karamɔgɔ ma ka fara u bilasiralibaga kan. U ma sɔn ka to kɔ f'u y'u ka nisɔndiyaw yira nin kɛnɛ sanumanba in kan. O min ye nisɔndiya kɛnɛ ye sankura jɔli sira kan. U tilala kokura ni u ka nisɔngoyaw yira ka d'a kan a sangana kokura ni Alakira kisi ani nɛɛma b'a ma a n'a somɔgɔ sanuman bɛɛ lajɛlen ale mɔdenkɛ ka soma yɛlɛmali ye Imam Ali Hussein. O min fagara kira juguw fɛ ka fara silamɛya juguw kan. O kuma filɛ kɛnɛ min kan ni n'o ye sankura wajulu min filɛ ka kan ye ni an b'a ɲini masa aramani fɛ san hɛrɛ Ala k'a d'a ma a masiba Ala k'an kisa ma. Hamna ko dogolen ni kɛnɛ kan da me fɛn fɛn la ni kɛnɛ kan Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. An karamɔgɔ a bɛna kana duwawu mun kan ye nin kɛnɛ kan
anya ɲini masa ramani fɛ ala k'a minɛ an bɛɛ kelen-kelenna ma. Cɛw bi yan i yɛrɛ ɲɛ b'u la musow bi yan nɔ anw bi yan nɔ de ka mɔgɔw ni lakalan baasi kana mɔgɔw sɔrɔ ni baasi kɔni ma anw sɔrɔ baasi kana an ka mɔgɔw sɔrɔ anw bi yan o de kama baara taabolo ka ɲɛ an bolo. A ye nafa ɲa a ye nafa ba yɛrɛ ɲa kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka sigida la karamɔgɔ ka wajulu a ye nafa ɲa anw ye a ye sira ɲuman yira anw na a ye cɛ bato sira ɲuman na anw na k'an denw ladon fanga k'o d'an ma an b'an cɛw bonya an denw bɛ tɔpɔtɔ ka ɲa. A bɛ ladilikan min di a n'a bɛ baya wɔɔrɔ min di a ye musow lafiya yɛrɛ de an cɛw minɛ ko ɲɛ an b'an ka duw dilan. Ni ko Ashura Imam Husseini ala jɛnen bɛ cɛba min ma mɔgɔ hakili bɛ jigin ale ka bɛnni n'a Kɛrbala o kan ka an ta si ka an miiri yɔrɔ janya kosɛbɛ bi don in nin bonyanen don kafiriw fɛ jango silamɛw n fa b'o de fɔ kuma caman o bi bisu wele ko dɔnba o ko hali ni i ye mɔgɔ fa faga n'a ni ye ɲɔgɔn ye nin kalo in na a b'a bila ka don wɛrɛ kɔnɔ nin kalo in ta ti bɔ. O bɛ mun yira an na an k'a lajɛ bɛn ti minnu ni ɲɔgɔn cɛ balimaya la sinjiya la sigiɲɔgɔnya la sinaya la u k'a lajɛ u ka bɛn u ka hinɛ ɲɔgɔn na u ka makari ɲɔgɔn na. Ashura ye Muharram kalo tile 10 de ye silamɛw ka san kalo fɔlɔ donc koba caman kɛra kɔnɔna na hɛrɛ kow la ani nisɔndiya kow la i n'a fɔ aw yɛrɛ b'o ko kalama cogo min na. Nka nin bɛɛ lajɛlen na an bɛ ala de fo ka ala barikada ala min sɔnna ka nin don barikama in yira ne ni aw la donc foyi man to an ye fo n'a kɛra ka ala wele an ka banbagatɔ minnu bɛ ala ka se ka hinɛw la anw yɛrɛ ala ka se ka ɲɛnama hinɛ kɛ an yɛrɛ ye an karamɔgɔ yɛrɛ n'o ye Seydi Sherif Usman Madani Haidara ye ala ka sijan ani kɛnɛya ni lafiya di a ma. Ni nin wajulu kɛnɛ in de min n'a ɲɛnamayara an fa ani an karamɔgɔba fɛ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmɔgɔba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmɔgɔba ka fara alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛ jɔyɔrɔ kan a kɛra kumada ye ni musolaka ninnu bolo u ka dugawu caman kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma yaasa kelenya bɛn ani basigi min kun bɛ Mali jamana kɔnɔ o damekɔrɔ bɛ se ka sigi a ma togoya min na hɛrɛ kɔnɔ ka kɔn u ka dugawudenw kɛli ye ka ɲɛsin silamɛjama bɛɛ lajɛlen ma san kura hɛrɛ o dili la diɲɛmɔgɔ ma ka tila ka ala deli kosɛbɛ kira n'a somɔgɔw ye ka tila ka ala deli kira n'a somɔgɔ ninnu kama ala ka se ka hɛrɛ kɛ an ye ka bɛn sabati an ka Mali kɔnɔ. Ala ka bɛn ani keleya ala k'o sabati an ka dugu kɔnɔna na ni ala kira kanu n'a barika ye ni bi donba in yɛrɛ bonya n'a barika ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin wajulu kɛnɛba in tugura ni kuranɛ kalan ye min n'a labɛnna ka bɛn ni tarata don septembre kalo tile 10 ye an fa ani an karamɔgɔba a Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale ka misiriba kɔnɔ yaasa ali bi bɛn ani basigi bɛ se ka sabati Mali jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka fara faranfinna jamanaw bɛɛ lajɛlen kan. An bi to halisa Ashura hukumu kɔnɔna na hippodrome dolanti kɛnɛba a minɛna ka fa tew i n'a fɔ dakɔnɔni Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara a ka wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila alisilamɛw ma u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn minɛ yaasa Mali a bɛ se ka togo min na a Seydi Sherif Usman Madani Haidara silamɛw bɔra diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na ka nin wajuli kɛrɛnkɛrɛnnen lamɛn an ka ɲinikɛla Musa Fɔnba ani Ibrahima Kulibali ka sɔrɔlen don an ka jɛ ka ɲɛma d'u ka fɔtaw fɛ. Ashura su belebele do silamaya kɔnɔ kabakokow kɛra kɔnɔ minnu kɛra nisɔndiyaw ye maɲumandɔkow fɛnɛ yera a kɔnɔ o maɲumandɔko dɔ kɛra Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye mɔden Useyini Bonɛni ye a nin na a n'a ka denbaya silamaya juguw fɛ wa a bi san caman bɔ silamaya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmayasoba Fédération Ansardine Internationale fade bi su belebele ɲɛnamaya sangura kalo gale tile 10 a bi bɛn o su ma silamaya dɛmɛtɔ Ansar kanubaw bi bɔ fa bɛɛ lajɛlen la ka hippodrome dolati kɛnɛ minɛ k'a fa iko dakɔnɔ ɲi ka maa kelen bɛ u kɔnɔ Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara fɛnyɛlɛmɛ su don silamɛya tɔgɔ la
Ashura. Allahu Akbar. Comme a bɛɛ bɛ su in na dɔn. A bateau. Naam. Kira ye hɛrɛ caman fɔ a la. Siga t'a la. A la belebele dɔ ye. An kana ɲinɛ fiyewu. An ka taabaw kɔ. Allahu Akbar. Minnu y'an kɔn Ala ka hinɛ na. Allahu Akbar. Sabu don dɔ la an bɛɛ bɛ far'u kan. Allahu Akbar. Mana ni hakili tora taalew na. Naamu. Ni yɛrɛ taara don min na. Minnu bɛ yan o hakili bɛ to yen. Siga t'a la. A kana ɲinɛ banbaatɔ ninnu kɔ. Allahu Akbar. janfaw minnu tigɛra ka ɲɛsin silamaya diinɛ ma Muhammadul Mustafa dalen kɔfɛ nɛɛma ni kisi bɛ a ye ka daminɛ a binakɛ de Imam Aliyu la ani sahaba wɛrɛw i n'a fɔ Umar ani Usman ka taa se kira fɔlɔ ni kira laban mɔden Imam Useini ma bani da donna nin bɛɛ la ka fɛsɛfɛsɛli kɛ. N'a ye kow ɲɛdɔn a bɛ lafiya. Siga t'a la wallahi. N'a ye kow ɲɛdɔn a bɛ lafiya. Allahu Akbar. An karamɔgɔ. Dugu jɛra. U y'o kɛ ninnu ka mɔgɔ bɛrɛ si tɛ. Siga. Tariku dɔw b'a f'u ye mɔgɔ 70 ni kɔ. Siga. Dɔw bɛ da wɛrɛw fɔ a la. Mais n bɛ fɛ k'a f'u ye jama kun tɛ kɛlɛ jama ka kan ka bɔ mɔgɔ min nɔfɛ. Allahu Akbar. Mais a ko a dɔgɔ ale dɔgɔyalen ti sa dɛ. Siga. Ayi a bi sa ka Ala ka bamuru to a bolo. Allahu Akbar. Wulibali. A kelen ye kafiri min jigin selila kafiri min jigin Ala de b'a hakɛ dɔn. El Hussein. Allahu Akbar. Wulibali. Ka minɔgɔ gɔnna u ti ji sɔrɔ ka min. A muso n'a denw. Den fitinin b'u bolo. A y'o de jiriw la ko an ɲɛ bɛ mɛlɛkɛnin na ko kɔngɔ bɛ nin na. Minɔgɔ b'a la. A y'a to an ka ji dɔ ta ka d'a ma. U bɛ kɔda dɔ de la ko furatu. Bada dɔ don. U ye den to Huseini bolo ka kala bila a la. Allahu Akbar. Mana min bɛ ji min u ye kalakisɛ bila den la. Allahu Akbar. Kunu tɛmɛna koyi. Tɛmɛna. A se yɛlɛ Sherif Usman Madana Haidara ye wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin silamaya dɛmɛtɔ ansaruw ma u ka cɛsiribaw la ɲɛnamaya ye k'a sabu kɛ silamaya n'a bɛ ɲɛnamaya de la baarabaw minnu kɛra u fɛ dunkafa sabatili ni kɛnɛya sabatili la a y'i da so ma. Ansaruw a ni ce. Surakata i n'i ka foli mɛn Ala k'i sara. I n'i ka baarakɛlaw a jamana 37 an bɛ dugawu k'aw ye Ansaru. Aw ye fɛn kɛ aw ta tɛ da ye aw tɛ balo yɔrɔ ɲini n'a kumakan ye. Aw ye dɔ kɛ Mali dugukolo ka bi dɔgɔtɔrɔso 10 bɛ Mali kɔnɔ Ansaruw ye min jɔ fantanw b'a bɛɛ kɔnɔ bi dɔgɔtɔrɔso 10. Siga t'a la wallahi. Amin. Surakata an ce. Allahu Akbar. Amin. Aw ye baara kɛ. Kɛra. A sara bɛ Ala de bolo. A b'a tigi bolo. Dɔgɔtɔrɔso 10. Ayiwa président n'a ka mɔgɔw fana kɔlɔnkɔnɔ mɔgɔw sera ma ko Ansaru taara dɔgɔtɔrɔso jɔ u ka dugu la. Président bi yan wa? Dugu jumɛn don? Tokolonba. Ayiwa o tuma a kɛra dɔgɔtɔrɔso 11 ye. Allahu Akbar. Tokolonba. Siga t'a la. 11 n'a jɔra Tokolonba. Siga. Ansaru an ce. Allahu Akbar. Lahara kuma yɔrɔ b'aw bolo. Siga t'a la. Amin. Ansaru a sara bɛ Ala bolo. Siga t'a la. Fantanw bɛ malo dun bi aw kama. U bɛ kɛ. Ka bɔrɛ ta ka d'u ma ka sɔrɔ a kilo 1 se t'u ye. U bɛ k'a dun. Siga t'a la. Malo tigɛ o tigɛ. Allahu Akbar. Ni Ala bɛ yen lahara Ansaru sɛbɛw a kuma yɔrɔ bɛ yen dɛ. O bɛ yen. Allahu Akbar. Ayiwa n'a sɔrɔla silamɛkulu bɛɛ kun kɛra tan jamana bɛ degun. Ayi. Laada don Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Azayada Sherif Usman Madana Haidara bɛ dɛmɛ kɛ jamana jɔbaw ye ni ladilikanw ni bilasiralikanw ye jɔyɔrɔ min kali fan bɛ u la a baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo siraw minnu fɛ o laada timɛna. O la faamaw ni ne ye cadeau d'a ma a y'a minɛ. A y'a minɛ. Aw bolo ne ka ngo ka kan ka k'aw bolo sanu ye. Siga t'a la. Sabu n'a sɔrɔla aw tigɛlen bɛ karamɔgɔw la o karamɔgɔw b'a d'a ma kabini Ala ka ne da ne tɛgɛ ma jan o ye ko dɔrɔn mɛ di yan. Ayi o ma kɛ. Ayi a ma kɛ. Ayi an b'o ta de ka segin sa. N b'a fɔ kun ye Haidara ɲinw ka lafiya de ye fɔlɔw
aye lafiya aye Mali faama bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali fanga bɛɛ billahi al azim ni cɛ kelen sɔrɔl'u la ko Haidara delila ka na dɔrɔmɛ deli ne fɛ n bɛ wajuli dabila a ye wele an bɛ waso ni nin de ye an t'u ka to dun an t'u ka ji min an t'i si u ka so Mali fanga bɛɛ kabini Ala k'an da hali nɛgɛso u m'a di ne ma jango moto walima mobili Surakata a ni ce an ma ladɔnniya k'a fɔ Ashura su belebele in ɲɛnamayara ndolati kɛnɛba ka hippodrome na ka bɛn ni ntɛnɛn septembre kalo tile 9 ye ka dugu jɛ tarata septembre kalo tile 10 la kɛnɛ dayɛlɛla ni Zamzamiyu denkɛ a Seyida Sherif Ahmed Tijani Haidara ka walawalaliw de ye an bɛ jɛ ka dugawu dɔn kɛ san wɛrɛ Ashura Ala k'o jira an na. Amina ya Rabbi, Ala ka san nataw yira bɛɛ lajɛlen kɛnɛ na dugawu minnu kɛra Ala k'u bɛɛ lajɛlen jaabi n'an bɔra yen nɔ lajɛrɛba dɔ kɛra min bɛ tali kɛ diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka sabu kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ ta ka ɲɛsin yɛrɛfaga kɛwale jugu n'an b'a wele ko suicide diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen bɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamaya yasa ka kunnafonidiw bilasiraliw ani ladilikanw ta ka ɲɛsin bunahadamadenw ma kɔlɔlɔ minnu bɛ sɔrɔ yɛrɛfaga kɛwalew la an ka ɲinikɛla Kafinɛ Bacili a n'a ka jatala Nuhum Kone u jiginna Bamakɔ dugu kɔnɔna na ka taa maa dɔw da sumusumu an ka jɛ k'an ɲɛmadenw ka sɔrɔliw fɛ. Don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sen kan diɲɛ seleke naani jamanaw bɛɛ lajɛlen fɛ k'o kɛ ninkɛnɛ karaba ani yɛrɛfagasuya kɛlɛli don ye o bɛ ɲɛnɛmaya san o san ka bɛn ni septembre kalo tile 10 ye o don in mana se bɛɛ hakili jigin bɛ kɛ o waleya la ka ladilikan camanw kɛ ani ka se ka baaraw boloda min bɛ tali kɛ yɛrɛfagasuya kunbɛli kan o ladilikanw ani ninkɛnɛ karaba waleya in kunbɛli a bɛ boloda waleya cogo caman kan diɲɛ ɲɛfɛ kabiri ni san 2000 ani san 3 waati fo ka n'a bila ɲina a yirala k'a fɔ segɔni 40 o segɔni 40 maa dɔ bɛ dan sigi a yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya la o yɛrɛfagasuw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ dusumakasa lase u ka denbayaw ma u jɛɲɔgɔnw ani u teri siraw. N y'a dɔn saya taa ka segin tɛ fɛn min na maa min bɛ i yɛrɛ di o ma o ye dalalagara ye o nka n y'a fɔ cogo min na kabi an ka jamana in kɔrɔlen taabolo minnu kun bɛ kɛ sababu ye ka se ka na ni yɛrɛfasuya ye taabolo ninnu bɛɛ bɛ dubabu kɛ Ala ka maa ni u cɛ janya bawo jumɛn don i b'a sɔrɔ k'a fɔ fɔlɔ ne bɔra duba de la ne bɔra maaba de la ne ka kabila dɔn tɛ ni taabolo minnu ye ni ne bɔnna dɔ ko k'a b'o ta ka ɲɛsin ne ma ne bɛ saya kɔrɔ dɔn ni o ye o kun bɛ na ni yɛrɛfasuya dɔw ye n'i ye yɛrɛfasuya yɛrɛ fana ta k'a ye i b'a sɔrɔ yɛrɛfasu ka da an karamɔgɔw bɛ min fɔ an ye hali ani sutaw ti don sɛlɛdo kelen kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ fɛn min don hali Ala jɛnden ni a ye nka u n'a ta o ta maanifinw ka faamuya cogoya ni dusukolo o de bɛ maaw bila k'a kɛ sisan kosɛbɛ. mais tubabu ta ye o ye ko wɛrɛ parce que olu ka laadaw olu ka hakilinaw olu ka yeta ninnu ta tɛ kelen olu ta caman bɛ yen nɔ olu b'u yɛrɛ faga plaisir kama dɔw ye a bɛ fɔ min ma ko nɛgɛlaw ko n'a hakilinaw ko don bi bila yɛrɛ la u b'u t'u yɛrɛ faga ou bien aw bɛ manamana fɛnw dɔ ta ka t'u yɛrɛ faga o ye ko wɛrɛw ye an y'a ye musow kama ni fɛn dɔ kama u b'u yɛrɛ faga cogoya dɔ la olu ta n'an ta cɛkɛ da ɲɔgɔn na mais bi bi in na bolofalenba kan kosɛbɛ mun na an y'a ye an bɛ k'an ka laadaw bila an bɛ k'an ka kokɔrɔw bila an bɛ k'an ka hakilinaw bila ka tubabu ta o kama bi a ko cayara an fɛ kosɛbɛ. maa dɔw ka fɔ la ko yɛrɛfagasuw kɛbaga fanbaw ye cɛlamɔgɔw ye dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko sifinakaw yɛrɛ ka ninkɛnɛ karaba cogo dɔ don yɛrɛfagasuw bɛ tɛmɛ ni sira minnu ye ka caya walasa k'u yɛrɛw ninkɛnɛw karaba ka dan sigi u ka ɲɛnɛmaya la o dɔw bɛ tali kɛ k'u yɛrɛw gulon ka juru don u kan na ni k'u niw bɔn dɔw yɛrɛ b'u yɛrɛ pɔsɔnɛ walima ka mugujugu dayɛlɛ ni ka wuli u yɛrɛw la. ne bi kun tɛ fɔlɔ la cɛ de kun bɛ se ka bila fɛn dɔ la k'a kɛ ka ɲɛmaya dɔ ta ou bien ka kɛ fɛn sugu dɔ n'a dɛsɛra k'o kɛ a b'a yɛrɛ fa parce que a b'a fɔ ko ne ka sa a ka dɔn ko n bɛ lahara o ka fisa n ka to diɲɛ kɔnɔ ka malo ka n ka to lahara n ka dɔn ko ne yɛrɛ bɛ lahara o ka fisa ne ka to diɲɛ kɔnɔ ko ne ka du ne bɔnnaw ne mɔmuso ne mɔkɛw minnu ye hɔrɔnya sugu bɛɛ kɛ u ye denbatigiya sugu bɛɛ kɛ u ka to ka maloya ne ɲɛna parce que une fois que maaw ye mɔgɔw hakili bɛ jigin i ka kɛwale la u bɛ hakili bɛ jigin i ka kɛta la o kama u b'u yɛrɛ fa donc je pense que bi bi in na minnu b'a kɛ bɛɛ b'a kɛ dɛ mais cɛw de ka ca
ani denmisɛnninw muso bɛna sɛbɛnna la. An b'a ye k'a fɔ fɔlɔ dɔw tun bɛ don u siso kɔnɔ k'u yɛrɛ fa ni maramafɛnw ye, dɔw tun bɛ juru ta ka taa kungokolo kɔnɔ k'a don u kan na k'u gulon jiri la ka jigin n'u yɛrɛ ye, u ni kɛnɛ bɛ karaba. O bɛɛ ye fɛn min ni dusukolo de bɛ maa bila la. An bɛ don min na i komi bi yɛrɛfasuya anw bɛ se ka a fɔ ko nata de kɛ bɛ ka na ni yɛrɛfasuya taaboloya wɛrɛw ye anw fɛ yan. I bɛ faali wale caman ye i b'a sɔrɔ a maaw y'u yɛrɛ fa kun min na n'i y'a dɔn i dabali bɛ ban. Diɲɛ kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko seconde 40 o seconde 40 dɔ b'a yɛrɛ faga, wa ko seconde 3 o seconde 3 maa dɔ bɛ yɛrɛ faga hakilina ta. N'i y'o jate bɔ san kɔnɔ o bɛ taa se maa 1,000,000 hakɛ de ma. O kɔrɔ b'a jira maa 1,000,000 o de bɛ dan sigi a yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya la ka kɛ yɛrɛ faga su ye san o san. Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi yɛrɛfaga kɛwale juguw ma. N'an bɔra yen nɔ, jɛkulu min sigilen bɛ ka an ka ba joliba kale lakana k'a tɔbɔtɔ n'an b'a wele ko Association Sauvons le Fleuve Niger, ka sanga ni a ka bolodi ɲɔgɔn ma cakɛda kɛrɛnkɛrɛnni min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'a wele ko Société de Gestion Forestière Alidou Cissé ani minisiriso min ka baara ɲɛsinin bɛ sigida ni bɛjɛya olu ma an ka jamana kɔnɔ n'o ye Ministère de l'Environnement, de l'Assainissement et du Développement durable. U jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin fɛn min ye sigida lakanali ma n'an b'a wele ko campagne de reboisement. A taara ka ɲɛsin sigida minnu ma o ye commune Manden commune ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Kangaba, Bankumana, Samaya, Faraba ani Joliba. Ni baara kɛrɛnkɛrɛnnen bolo dar'u fɛ karidon septembre kalo tile 8 san 2019 an ka ɲininikɛla Sadio Sidibe an'a ka jatala Nuhum Kone Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la an ka jɛ ka ɲɛmadenw ka sɔrɔ l'o fɛ. Nin jiruturu baara ninnu bɛ bila kulu kɔnɔ ni a hakilimaya bɔra an ka jamana ɲɛmaaw yɔrɔ. O de kadara kɔnɔna na jɛkulu min bɛ yen ko Sauvons le Fleuve Niger ka fara cakɛda min bɛ yen nɔ Société de Gestion Alidou Cissé olu ka dɛmɛ kɔnɔna na u ye nin don in ɲɛnamaya Kangaba walasa min b'a to jiri caman bɛ se ka turu cogo min na Kangaba mara kɔnɔna na. O de kadara kɔnɔna na Société de Gestion Forestière Alidou Cissé a ye jiriden 10 di a association in ma walasa k'u dɛmɛ kungo lakanani baaraw ma. Jirituru in bɛna kɛ marabolo 3 de la Kangaba mara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Samaya, Faraba fo ka taa se Joliba. An ka association sigilen don n'o ye ba lakanali ye. Ba ye jumɛn ye? N'i ko ba hadamadenya don, n'i ko ba diɲɛ fɛn bɛɛ de ye ji ye. Wa an bɔra yen tuguni an tɛ se ka dan ji dɔrɔn ma, an bɛ don duguw kɔnɔ. Maintenant an ye partenaires sɔrɔ. O partenaires n'u b'a fɔ ma Société de Gestion Forestière. O Société de Gestion Forestière ɲinan san kɔnɔ u ye yiri 2,200,000 de turu jamana in kɔnɔ. Mais an fana ser'u ma yan ne yɛrɛ ka dugu ye n ko bon maintenant quoi yiri d'an ma fana parce que an bɛ ka fleuve Niger lakanda parce que fleuve Niger b'a ta Laginɛ ka taa bila fo Niger frontière Niger Benin Nigeria ni bɛɛ b'a la a bɛ bɛn kilo 4,400 mais mun bɛ tɛmɛ Mali fɛ o ye kilo 1,700 a ye yiri 10,000 de d'a ma o yiri 10,000 tilalen an y'a di commune 3 commune fɔlɔ o ye commune du Manden ka taa Samaya ka na bila Farabana ani Badugu Joliba an bɔra yen Bankumana commune fana an sera dɔ d'olu ma o ye 2,000 ye 6,000 dira commune du Manden ma ka 2,000 di Bankumana commune ma ani Kangaba yɛrɛ commune an nana yiri 2,000 di. Société de Gestion Forestière Alidou Cissé ale ɲɛmaya ka nisɔndiya jira a ye dɛmɛli min ta ka ɲɛsin association in ma walasa ka kungo lakana min b'a to a bɛ kɛ sababu ye ka maliyɛn bɛɛ bila ka jiri turu a ko ko b'a to jirintanya o bɛ kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ ni ka tila ka gɛlɛyaw ma u ka se k'u jija jiri ninnu kana sa u bolo. O kumakan kelen in de fana fɔra minisiri ka ciden min tun bɛ kɛnɛ kan ni ka fara minijan mairie yɛrɛ kan. An sera min na o ye yiri turu ye. Bon nisɔndiya min fɔlɔ sɔrɔ a la parce que cɛw bɔra musow bɔra denmisɛnninw bɔra bon yiri dun mago bɛ mɔgɔw la en tant que ni mɔgɔw y'u ma don a la dɔrɔn a bɛ balo donc baara in kɔni kun ye min ye yiri ka turu a ka balo walasa an ka se ka nafa sɔrɔ a la association minnu sera ma ko olu bɛ ba lakana donc n'i ye ba ko fɔ wajibi yiri bɛ n'a kɔnɔ nin fɛn ninnu tɛ taa ka ɲɔgɔn da o de kosɔn ala y'u garisɛgɛ don yiri 10,000 na k'a d'u ma donc u nana turu la donc an b'a fɔ k'u jija yiri ninnu na u bɛ se ka balo cogo min na n'i ye yiri kalifa jeunesse ma ka kalifa mairie ma ka kalifa dugutigiw ma e kɔni b'a dɔn entretien kɛcogo kɔni mɔgɔ t'o f'u ye parce que i b'a fɔ hakilima ye n b'a fɛ nin ka kɛ mais a kɛcogo ale de b'o dɔn an dalen b'a la Sunjata ka Mande olu y'u ɲɛsin ko o ko ma a bɛ kɛ ka ɲɛ. Bi an bɛ se k'a fɔ an nisɔndiyara ka da kan u nana an dɛmɛbagaw nana yiri d'an ma ka yiri sabagaw nɔrɔ bila ka dɔ fara yiri balo ta kan. Donc an fɛ bi Kangaba yan Manden yan an b'a fɔ k'a fɔ an nisɔndiyala
ka dama tɛmɛ a nisɔndiya kun dɔ ye parce que dɔ farala ni kan a nisɔndiya kun dɔ ye parce que minnu y'an dɛmɛ u kana nimisa u ka dɛmɛ na. An b'o hakili jigin k'a fɔ association Sauvons le fleuve Niger a bangera kabini san 2016 ni a président d'honneur yɛrɛ ye an karamɔgɔ a Seydi Sherifu Usmani Madani Haidara ye. A ka baaraw bɛ tali kɛ kungo lakanani ani fo ka taa se ba min bɛ yen ni o bɛ jamana caman cɛ ci ni o bɛ wele ko fleuve Niger. O baaraw min b'a to ba ninnu kana girin. Bakuruba la olu de ye association ka baara fanbaw ye. Société de gestion forestière Alidu Cissé u ye tɛgɛnɔ bila kɛ ni ka jiriden damadama turu yanni u k'u kunda Bamako kan ni ka tila k'u bilasira n'u ka ladilafɔli dumanw ye. O b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw na minnu bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Burkina Faso jamana lakanaba gendarme wɔɔrɔ bɔnɛna ani na ntɛnɛ septembre kalo tile kɔnɔntɔn ka sabu kɛ u bira ja dɔ dalen kɔnɔ ko in kɛra Jibo dugu kɔnɔ su mara la Burkina gaɲa ka yan b'a fɛ. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ bamanjima 100 ɲɔgɔn na de sen yera ja in dali la gendarmelakaw ɲɛ ni nka maa wɔɔrɔw bɔnɛ u ni na. Nka yanni nin cɛ dimanche septembre kalo tile 8 maa 20 ani maa 9 nana masumane bɔnɛna ani na bamanjimaw fɛ. Bamanjimaw ka wulikajɔ fila senfɛ dɔ kɛra Samatenga jamana gaɲaka yanfan fɛ Yatenga mara fɛnɛ na surasi 4 fɛnɛ joginna yi. Jamana ɲɛmaa Rochmar Christian Kabore ye a jira k'a fɔ wulikajɔw minnu bɛ ka kɛ nin ye k'a kɔnɛ don. Maa minnu y'a kɛbaw ye wulikajɔ bɛ kɛ u nɔfɛ k'u nɔbɔ ni ka maaw kisi u tɔɔrɔ ma. Bebe na Burkinama ɲɛmaaw bɛ ka wulikajɔbaw de kɛ min bɛ se ka to bamanjimaw bɛ fa minnu bɛ Mali ni Burkina danjɛw ni Burkina ni Niger danjɛw ka se k'u kɛlɛ a kɔnɔw la. Sebere ɲɔgɔnkunbɛba dɔ bɛ sigi sen kan farafinna tile bɛ yanfa jamanaw ka tɔn communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO fɛ Burkina faba la Ouagami Zembe dabi do bamanjiya wale la kɛlɛcogo minnu kan ka ye jamana 15 bolo k'olu fara ɲɔgɔn kan k'u tɛnku diɲɛseleke naani ba ɲumankɛlakaw la u bɛ se ka jamana ninnu dɛmɛ cogo min ka bamanjiya wale kɛlɛ. Congo Kinshasa jamana kono denmisɛnnin jakolo min bɛ wele ko Lucha lutte pour le changement a bolofara min bɛ Kananga mara la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Kasai Central olu ko k'u bɛ nisɔngoya taama dɔ bolo da ka ɲɛsin marabolo ɲɛmaa mɔ lakana tigilamɔgɔw donna u tula k'u caca u ka nisɔngoya taama in bɛ ka kɛ k'u min na ko marabolo ɲɛmaa ye fu siri sigida ɲɛmaa mɛri ka baaraw da la a n'a ka dankanw fo ka taa se sigida ɲɛmaayaso ɲɛmaa wɛrɛw mɔ ni ka laban k'olu nɔna bila ni maa wɛrɛw ye o de ma bɛn denmisɛnnin ninnu mɔ denmisɛnninw ka nisɔngoya taama in u kɛlen k'a fɔ k'u b'a bolo da lakana tigilamɔgɔw ye gaziw filifili u kan Lucha denmisɛnninnakaw y'a yira k'a fɔ min y'olu kɔnɔ guwa olu kun y'a suda marabolo ɲɛmaa la k'a fɔ u bɛ nisɔngoya taama bolo da olu ka o nisɔngoya taama daminɛ lakana tigilamɔgɔw ka don u tula k'u caca k'o ye kɔnɔguwanko ye. Maurice Kamto Cameroon fanga sinamato ɲɛmaa don min minɛn bɛ a ka danga min fɛnɛ minɛnen don ni o ye Mamadu Muta ye septembre kalo tile 9 ntɛnɛn a ka kiriw senfɛ a jirala k'a fɔ kasoladenw ye muruti min kɛ kaso kɔnɔ Cameroon na juillet kalo tile 22 f'a ba la Yaoundé kasobonba la k'a nɔ yera kasoladenw ka muruti la o tumana san 2 kaso wɛrɛ bɛ da kun Mamadu Muta a jirala k'a fɔ a yera kaso kɔnɔ ka maaw su ka kɛ murutili kan o kumana o ye fɛnw ye fɛnw minnu jakilen don jamana fanga fɛ nka Mamadu Muta yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ale mɛnɛni fanga fɛ politiki kɛlɛ de don a ko bawo ko don min na kasoladenw min muruti kaso kɔnɔ kasobonba la juillet kalo tile 22 k'a senfɛ ko kasobo ɲɛmaa y'ale wele de k'a kana ɲamɔ ka kuma angilɛkanfɔma yɔrɔ ma minɛnenw fɛ minnu ɲɛmɛ ka wulikajɔ boloda kaso kɔnɔ k'ale da don yɔrɔ kɔrɔ sɔrɔla o de fɛ nka kana ale yɛrɛ kɛ ko yɛrɛ kolokoloba ye k'ale de sababu la ko maaw murutira ko y'ale kɔnɔ guwa a ma ladɔnniya k'a fɔ kiriw minnu sigira sen kan n'a ka kiriw jatigɛra senfɛ k'a fɔ san 2 kaso bi da kun angilɛkanfɔ yɔrɔ maa minnu minɛnen don a ɲɛmaa dɔ ko Manso BBC a jirala k'a fɔ san 2 kaso fɛnɛ bi da o kun maa fila wɛrɛw bɛ yen san 3 kaso dara olu kun ni ka Maurice Kamto fangasinamatɔ ɲɛmaa ka danga Mamadu Muta ta kɛ san 2 ye a ma ladɔnniya k'a fɔ Maurice Kamto yɛrɛ fɛnɛ minɛn bɛ a ka kiriw yɛrɛw bɛɛ senna u kɔni ma se ka kunjɛ fɔlɔ nka sariya bɛ k'a bɛlɛ ni kiri tora ka dakuya la bɛɛ fali dɔ kɛ o de don n'u k'a ma ko peine de mort.
Afrique du Sud ka denw kɛlen kɔfɛ ka siya woloma daminɛ n'u kɛmɛ k'u ɲɛ tinɛ kɛ farafinden ye. Nigeria jamana ɲɛma Mahamadu Buhari kun y'a yira k'a fɔ ale ka jamanadenw di bɔnɛ u ni na u bɛ segin so. Maa 600 ɲɔgɔnna y'a yira k'a fɔ seginni ka di ye Nigeria ka den la ka bɔ Afrique du Sud jamana kɔnɔ. Araba septembre kalo tile 11 pankuru bɛ bila u ka bolo kan ni k'u donni ka segin ni u ye jamana kɔnɔ ni o ye Nigeria ye. Maa fa ale kɛra 12 ye bi dunan na Afrique du Sud ka den ka maa fa alew na. Nigeria ka den 100 minnu bɛ Afrique du Sud 600 y'a yira k'a fɔ a ka di ye i ka segin faso kɔnɔ Nigeria ka Afrique du Sud jamana bila. Seginni in kan ka daminɛ kabini juma tɛmɛnen nka sɛbɛnfura ko de ye ko senzumaya ka sabu kɛ Nigeria ka den minnu bɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ maa bɛ maa la taama bɛ kɛ ni sɛbɛn min ye ko passeport o dɔw datiw bannen de b'u bolo a tɛ se ka mago ɲɛ bilen o kumana fɔ sɛbɛnfura wɛrɛ kun ka labɛn ka se ka taama daga u ye ni o ye jamana ni ɲɔgɔn cɛ taama ye wa o latigɛra ka bɛn ni araba ye araba septembre kalo tile 11 maa 600 ɲɔgɔn na olu bɔli bɛ daminɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ Nigeria ka denw na maa kunfɔlɔ ye 320 ye n'olu sera Nigeria taa bɛ kɛ tɔ nɔfɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya a bɛ ka binkan nɔgɔya bawo Mahamadu Buhari ni jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa kɛnɛ kɛ ka ɲɔgɔn faamu nɛgɛjurugu bɛ siraw fɛ octobre kalo nata Mahamadu Buhari Nigeria jamana ɲɛma yɛrɛ kan ka taama dɔ kɛ ka ɲɛsin Afrique du Sud jamana ma min senfɛ u n'a lajɛ ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye dɔgɔkun tɛmɛnen a kun sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyara jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ fɔ a kɛra sababu ye ɲɔgɔnkunbɛba min kun bɛ senna Afrique du Sud duguba la Cape Town n'a kun bɛ tali kɛ sɔrɔ yiriwa siraw kan diɲɛ seleke naani ka ɲɔgɔnkunbɛba kun don Nigeria jamana y'i ban ka y'a kɛnɛ kan. Angleterre jamana na se ka bɔ Nazarala tɔnba Union Européenne tɔnden ɲɛ la ka bɛn ni octobre kalo tile 30 ye i n'a fɔ ministre ɲɛma Boris Johnson y'a laɲini cogo min wa ɲininkali tɔ min bɛɛ a kɔni ma natigɛ Dawuda kɔni nka wasabilen kɔni lomɛ bi daw tugulen don ka sabu kɛ Boris Johnson y'o laɲini fɔ octobre kalo tile 14 wasadenw tɛ se ka muɲukumanya ka kɛ bilen k'u b'a bali a hakilina na nka kun ye laɲini min fɛnɛ kɛ ko ka kalata kara kuru la wasadensigi kalata élection anticipée o fɛnɛ tɛna se ka sira sɔrɔ wasadenw ka fɔ la ko bɛ yɔrɔ min kɔni na maa de bi yɛrɛ ɲininka yala Boris Johnson na se ka Angleterre jamana jakoya labɔ Nazarala tɔnba Union Européenne kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ bɛnkan dɔ ye u ni Nazarala tɔnba ni ɲɔgɔn cɛ wa octobre kalo tile 30 de bɛna kɛ sababu ye k'o kunnasiri ban mɔɔw la. O fana bi dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na min na bɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ kalasaw ma ka kɛ ni nin kuma ye aw ni ce aw ka ɲɔgɔn dali fɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.